président Assimi Goïta munu be ki nege ka foko tanay wallahi Assimi na gana ite mo yi kofe malien de beti pendant 30 ans de multipartisme classe politique ma delika jamana géré généraux ni colonels ko Assimi Goïta munu be fanga la les 5 colonels ils ont été formés par les hommes politiques ambi kaseka kuma wala c'est appel du 23 là né Djibril Diallo premier vice-président de FND Front National pour la démocratie ni appel chargé de communication Aubéa y tenendo Jabaranunka aya y réseaux sociaux ananga coordinateur no Mohamed Chérif Kone ana balmake no Traman Jaray mi wulembe ka si uma abeba kalama doyen boraki idado ala nga adoni na ye coordinateur ka kuma lame abe kuma kolo fla di bulo Chérif re joni muna Chérif be appel nyema Chérif ye magistrat ye mo juge kiritiela on be wakati min kono bi maliden be ko kiritie de min be kiriko la bi bela jelemba do ni ya ni tradition fanga kono bi ko flate kiritanya do munu ye kele wuli ka joke kaloni kalo u ba kalama afin foro ye muye antume insécurité fort o insécurité ko sur la mun no fait ko 1236 milliards ko tununa o kiriko mbesina o mana boy article 39 o problème fene tombe no ye mali kalanko yi ko fene boy élection ko tumpatura ko nyakamina o wuli ka jode na ni transition yi donc transition nale moi je pense que transition kanka ma folo munubi na kan ko lu nyini mali kono ko lu so o ye Chérif ni dara ni nyoko yi na ma se ko lu wele ni fili na transition kono no lu mo sera ka boku yere yere wakati premier procureur premier comment dirais-je premier avocat général beba do o blakunye mi o blakunye ka jamana de deme aka kirula ni kiri na se o tila mo ere ko ni mimbe atibe ni défenseur folo to kanka yotila o kunga ke colonel Assimi to parce que olu ere na min kama ko sharia e mi fo ko te ka ke ko di kama ko di takera ni mo so lo wakati ko sharia jugube ka ta tradition kono ki bana mini onoje si tu joro mi bola défenseur folo mi bola o ko meke les 5 colonels mais non o make ka kla ka wuli ka joko onofe o ti colonel uye o ti mali gouvernement o ye mali bela gele c'est pourquoi bi on be appel fou appel du 20 février tondé paix ana kanumbaga paix munu ye wuli ka join ke Chérif no fait munu ye wuli ka join ke Traman no fait à société civile à parti politique à libre penseur ma kelenkele munu nya ye ko jamana e mako be kirila ka wuli ka do appel la appel be sigi do mena be bora kala nga donima appel ye ko ka ko fe am be nye bala mais ni ya me jekulu nyemo ko de bala on nya yere do komo yi on nya do ko Chérif te yere ko kelela on nya do Traman te yere ko kelela on nya do ko be mali ko kelela o mali ko kela mi ya to ni coup d'état permina ni ni sans sabaya ko o mali ko kele amamba wele u chamambe amambalma wele u chamambe anga doyen ou bien yoro la ambe daba jawara fu ame Hussein Amio Gindo fu ame Madisiri fu ame Ablaye Coulibaly fu unu nyokona baden aw nyebe badara yere la nkrefe no yi société civile nyamoy
min kan ka kɛ Mali ko in na anw bɛ yan o de kama anw tɛ yan so Sherifu ye magistrat ye anw bɛ yan ko Sherifu ye magistrat tilennen de ye k'a bɛ Mali ko kɛlɛ la a ko ko référendum dipa ma kun tigɛ k'a kana kɛ k'a man ɲi a labanna min ma an bɛɛ y'a ye a promulguera togo o togo la mais an ɲɛ b'a la a labɛnna togo min na a ma se an ka na da don la an bɔr'o la bi a fɔra k'an ka sigi le retour à l'ordre constitutionnel k'o ka élection date respecté an ɲɛ bɛ tagabolo minnu na nin wagati in na hali bi an bɛ maliyɛn den bɛɛ de wele. Ne tɔgɔ Ayisata Bari n bɛɛ bɛ n wele Princesse de Yoro ne bɛ min fɔ halisa k'a da olu ka kuma kan an camarade o n'an ka coordinateur n'o ye Sherifu Mohamed Kone ye an ka soutien ma yɔrɔ bin kɛra a kan dɛ baga kɛra a ma mais an bɛ yɔrɔ jumɛn Mali la de transition mɔgɔw fɛn mɔgɔ bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to je suis là au nom de l'ICAP tɔnden de ye parti ICAP autorité mɔgɔw an b'a ɲini aw fɛ jamana o jamana ni injustice b'a kɔnɔ a jamana tɛ jɔ dɛ o jamana bɛ ci di n bɛ yan appel du 20 février la bi pour que an k'a ɲɛfɔ degun min b'an kan an ye degun min sɔrɔ mardi fo bi an y'o degun min sɔrɔ ni n'o ye Mohamed Sherifu Kone ka radiation ye ka bɔ a ka fonction na vraiment transition a gɛlɛyara aw yɛrɛ k'aw bilali place la il a servi pendant combien d'années depuis an dɔw ma na donc vraiment an b'a ɲini aw fɛ aw ka to dɔɔni mɔgɔ i bɛ to famaya la bi i bɛ bi i bɛ se ko bɛɛ la dɛ i bɛ se bi ka diɲɛ mara diɲɛ b'i bolo bi Mali b'i bolo bi k'a mara mais i b'a fɔ ko i jɔ n ka sini to yen masa kelen tile tɛ diɲɛ ban dɛ an ma Modibo Keyita tile ye dɛ Musa Traoré a fait 23 ans Mali kɔnɔ an m'a tile an ye fitiniya la bɛɛ nana o kɔfɛ Assimi e na transition de la e nana i ye fanga sɔrɔ boulevard sanfɛ i y'a parachevé a parachevera boulevard sanfɛ mais depuis anw nana Assimi anw de bɛ a ba la France a ba la CEDEAO mais ni français a ba la CEDEAO o ye mun ye anw ye kɔngɔ a ba la CEDEAO a ye mun ye anw musow ye bi parce que degun in mana kɛ cogo o cogo ne cɛw radiation kɛra cɛw la n'olu bilala anw musow de b'a ta anw de ye gatigiw ye muso min bɛ sigi Bamakɔ bi muso min b'a ka nasɔngɔ bɔ bi o de ka ca mɔgɔ minnu bɛ ka licencier bi cɛw de bɛ ka licencier ka bɔ baarakɛyɔrɔw la ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama dɛ nin t'a fɔra publiquement sinon minnu bɛ ka bɔ a ka ca mɔgɔ bɛ ka bila parce que wari tɛ yen Assimi i nana i ko n'i nana ko jeunesse ko n'i échouera ko jeunesse échouera mais Assimi an ma échoué dɛ jeunesse filɛ nin ye mɔgɔw an ma échoué dɛ Assimi e de échouera donc an bɛ min ɲini i fɛ président de la transition an ka taa élection na parce que an tɛ ka élection ko kuma yɛrɛ fɔ centre ka kalan nord ka kalan yɔrɔ bɛɛ ka kalan komi n balimamuso y'a fɔ cogo min na jama kilo ye 200 de jama yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ tuguni jama tɛ ka sɔrɔ bi jama kilo 200 an bɛ sagasaga dun de la yaasa an y'o bila an tɛ k'o dun peut-être an bɛ yaasa dɔw ka so autorité mɔgɔ bɛ yaasa dɔw ka so an bɛ k'a fɔ ko homme politique mais chômage min bɛ yen politique mɔgɔ de don minnu bɛ k'i nɛgɛ bi président Assimi Goïta minnu bɛ k'i nɛgɛ k'a fɔ ko taa n'a ye walayi Assimi n'a gana i tɛ mɔgɔ y'i kɔfɛ maliyɛn de bɛ ten anw maliyɛnw bɛ ten de an bɛ tugu i kɔ de an bɛ tɛgɛrɛ f'i ye parce que an b'an ka na sɔrɔ an bɛ dɔɔni sɔrɔ k'a bila an poche kɔnɔ mais n'a gana ni cɛw la don o don Assimi walahi i tɛ mɔgɔ y'i nɔfɛ ne bɛ politique mɔgɔw ɲininka ne ko aw bɛ fɛ ka démocratie da k'a kantigɛ donc an bɛ dictature fanga a b'o de préférer wa anw de ɲɛ bɛ senkan na Mali kɔnɔ bi ne ma cɛ ye o tuma cɛw bɛ min jeunesse maliyɛn bɛ min mais jeunesse a ye bɔ mais an bɛ se ka to ninnu bolo tan wa an bɛ se ka to embargo kɔnɔ tan wa bɛɛ taara bɛɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ kan ka dɛmɛ an fɛ u bɛɛ tagara min kan ka an dɛmɛ u tagara donc vraiment ne bɛ bɔ kuma la yan président de la transition Assimi Goïta i n'i ka cɛdenw an b'a ɲini aw fɛ an tɛ dictature fanga fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ dictature fanga fɛ parce que ni mɔgɔ min kumana n'o ma taa jimi sira fɛ a b'o ta bɛ bɔrɔ dɔw kunna a bɛ taa n'o ye kaso jɔra a ma jɔ baganw kama koyi a jɔra buna adamadenw de kama mais Assimi an b'a fɔ an b'an ka tiɲɛ fɔ dɛ
tiɲɛ kɔni an b'a fɔ donc an bɛ min ɲini aw fɛ an ka taa élection na parce que aw tɛ fɛ ka taa minnu b'aw nɔfɛ whatsapp groupe ni fɛnw kan ka to ka taa fɔ awa taa n'a ye Assimi taa n'a ye vraiment u bɛ k'i nɛgɛ pour que i ka bɔ par la grande porte kɛ Assimi fanga in bila i ka élection kan an mago tɛ coup d'état fila la dɛ jamana in kɔnɔ tuguni coup d'état saba yɛrɛ kɛ parce que aw ye fila kɛ déjà aw ye kelen kɛ IBK la mais IBK ka fanga kun ka fisa nin ye fanga kɔrɔ in kɛ IBK ka fanga o kun ka fisa nin ye bi n'an kun tora IBK kɔ san saba ye walayi n'a sɔrɔ président kura wɛrɛ b'an kunna mais an filɛ nin ye an t'a dɔn dugu mana jɛ an yɛrɛ t'a dɔn min bɛ kɛ bi sini i b'a sɔrɔ n'u b'a fɔ centre la mɔgɔ 10 fagara ye mɔgɔ 100 fagara yen fɛ hali kunun accident jugumanba de kɛra o tuma an bɛ taa min wa an sɛgɛnna on en a marre vraiment an sɛgɛnna a ye fɛɛrɛ k'aw ka élection kɛ an mago tɛ coup d'état wɛrɛ la dɛ an y'o fɔ sisan a ye fɛɛrɛ kɛ février le 4 février aw yɛrɛ chronogramme bɔ cogo min na élection ka kɛ an ka taa élection na an ka bɔ nin yɔrɔ la quoi propagande tɛ jamana jɔ vidéoman tɛ jamana jɔ donc an kɔni nana ka na an ka soutien indéfectible ɲɛsin Mohamed Cherif ma a bɛ ka kɛlɛ min kɛ a dogolen tɛ yɛrɛ ye ko kɛlɛ tɛ sinon a bɔra poste min na ka cɛ min b'o to yen ka tila k'a fɔ k'i bɛ jigin ka na kurusi sen n'a kuru c'est que i ta tɛ yɛrɛ ko kɛlɛ ye bilen donc an kɔni b'ale nɔfɛ an b'a soutenir fo ka taa se yɔrɔ min na sa komi appel ɲɛmɔgɔ sɔrɔ an ka coordinateur Mohamed Cherif Kone ni sariya tigilamɔgɔw y'a wele ka taga araje ka bɔ a ka baara kɔnɔ baara min n'a b'a kɛ n'a bɛ san caman bɔ n'o ko kelen bɛ an balimakɛ Dramane Jara fɛnɛ kɔ an ka jateminɛ la alors an ka jateminɛ la an ka faamuyali la ni ko ninnu bɛ kɛ pour que k'u bagabaga de pour que ka appel mɔgɔw bagabaga a bɛ sira min kan n'o ye jamana jɔ sira ye fanga bɛ minnu bolo n'o taabolo man d'olu ye a bɛ k'o de kama sinon fosi tɛ sariya sɔsɔ don moi je pense que jɛkulu mana ni ɲɔgɔnna magistrat normal fila sɔrɔ c'est que olu bɛ tiɲɛ de kan sinon nkalon ko kuma tɛ se ka fɔ ye ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna la a ka ca n bɛ taga segin k'a kan n ko n'i ye mɔgɔw faralen ye ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ ko la faso ko la ko min fɛn ti d'i ma a la minnu bɛ fanga la ko o n'olu tɛ kun kelenna kelen ye siga to jɛkulu ka faso ko kɛlɛ la parce que u tɛ fɛn sɔrɔ a la minnu bɛ fanga la bɛɛ bɛ dunu ni bala de ta olu kɔ parce que i kɛ o kɛ ka dunu ni bala ta i b'i balo sɔrɔ i b'i dayirimɛ sɔrɔ nka ni min tɛ o logique kɔnɔ c'est que i b'a kɛ faso ko de la sinon i tɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ perdre de sɔrɔ a la donc appel tiɲɛ na muso bɛɛ lajɛlen ye a n'u kanubaw bɛɛ n'u ni mɔgɔ mɔgɔ ka hakilila ye kelen ye nin bɛɛ bɛ faso ko kɛlɛ de la foyi wɛrɛ t'a la ni faso ko tɛ donc o hukumu kɔnɔna la ne ye Mamadou Traoré communément appelé le roi président d'Alternative pour le Mali membre de l'appel du 20 février n bɛ dusukun kami min yira ka di jamana marabaaw ma ka sababuya kɛ o ye ko min ta ka appel sɛgɛrɛ n'o y'an ka coordinateur bɔli a ka jɔyɔrɔ la ye o kɔfɛ en tant que homme politique n bɛ ɲɛsin jamana marabaaw ma directement sans passer par deux chemins jamana bɛ mara tiɲɛ de kan jamana bɛ mara ni sariya de ye ni sariya tɛ jamana min na jamana tɛ yen donc Mali bɔra sariya logique kɔnɔ a mɛnna donc ne le roi b'a fɔ ko Mali tɛ ten donc il va falloir que la classe politique prenne ses responsabilités c'est vrai jamana firila aw politique mɔgɔw de bolo mais a y'a dɔn k'a fɔ ko jamana ma fira aw politique mɔgɔw bolo sɔrɔdasiw kɔfɛ pendant 30 ans de multipartisme classe politique ma deli ka jamana in gérer généraux ni colonels kɔ Assimi Goïta minnu bɛ fanga la bi les 5 colonels ils ont été formés par les hommes politiques donc o homme politique ni jamana politique cogoya tagabolo kama ni jamana firilolu bolo a man kan o politique mɔgɔw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa fara sɔrɔdasiw kɔ o multipartisme
en multipartisme au 21e siècle k'a fɔ k'aw bɛ dictature instauré aw ka jamana kɔnɔ k'o ye jitoya ye ko parce que a ye jamana wariw halaki a y'u suɲɛ n'a y'a kuma fɔ a bɛ minɛ ka don kaso la donc kaso tilala ni min b'a kɛ ka ɲɛ de ka kan il y a combien d'hommes politiques aujourd'hui n'u ma jamana wari dun a ka ca donc ni minnu y'a dun n'u ni kaso ka kan u bɛ taa kaso la kaso ɲɛ siran ye kama aw bɛ tugu sɔrɔdasiw kɔ ka dictature instauré a ka jamana kɔnɔ kɔlɔlɔ b'a la dɛ la classe politique ɛ wula aw k'aw jɔ parce que diɲɛ ma tɛna Mali to dictature kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli o de bɛ na ni embargo ye maliyɛn mɔgɔ kalanbali ka ca ni embargo bolila an kan u bɛɛ bɛ wuli k'u ye Mali juguya ta u ye Mali don ta u ye Mali bɔ ta sariya foyi ma deli ka boli Mali kan ko min ma boli diɲɛma wɛrɛ kan sariya tɛ boli Mali kan fɛnɛ ko min ɲɔgɔn tɛna boli jamana wɛrɛ kan n'i ye bamananjiya kɛ donc il faut que l'autorité soit responsable c'est-à-dire n'i ye min b'i hɔrɔnda kɔnɔ k'a fɔ i b'o respecter k'a fɔ bi sini k'a fɔ bi cu sini k'a fɔ ca n'o bɛ bɛn i ka du kɔnɔ mɔgɔw ma o tɛ bɛn du wɛrɛ mɔgɔw ma dɛ la CEDEAO et l'opinion internationale ne sont pas là pour le Mali ils sont là pour le monde entier il faut qu'on soit clair ni ma kunna kan cɛ an k'a fɔ bi an ka autorité ka mɛn an k'a fɔ tubabukan na an balima minnu ma chance sɔrɔ ka taa lɔgɔli la o k'a dɔn k'a fɔ k'an ka transition ti tiɲɛ kan u bɛ nkalon de kan u bɛ population cɛla ka tugu kɔ nkalon la population ma kalanni minnu kan ka mɔgɔw bɔ fili kɔnɔ n'o ye politique mɔgɔw ye a majorité faralen b'u ka bi ka jamana janfa bi ni y'anw ka CNT kɔnɔna lajɛ mɔgɔ minnu tun bɛ régime min binna ka sababu kɛ k'an kun t'an dahirimɛ sɔrɔ an tɛ furakɛ ka ɲɛ an ka école ko man ɲi an ka foyi man ɲi o régime mɔgɔ de kɛlen don bi k'an ka CNT fa o fanga yɛlɛmani nafa jumɛn yer'o la o régime mɔgɔw de bɛ ministère kɔnɔ bi o régime mɔgɔw bɛ o ko kelenw de la bi yɛlɛma bɛ min donc o ye mun ye o ye politique min ye o ye janfan de ye fasodenw kama o fasoden majorité mun bɛ fɔ olu ɲɛna k'a fɔ politique mɔgɔw ye jamana tiɲɛ alors le pays est toujours dirigé par ces mêmes politiques donc fo an k'a fɛsɛfɛsɛ aw ɲɛna a k'a faamu k'a fɔ jamana ko n'i ma i ɲɛ yɛlɛ a kɔnɔ a bɛ dabiri da la donc Mali b'o niveau de la bi il est temps an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ka fɔ an ka autorité an bɛ taa élection na obligatoirement et 2024 février 2024 sibiri tɛ da cɛ bɛ kɛ cɛ de ye jamana o jamana ni sɔrɔdasi ye fanga ta a tɛ fanga bila a ja la donc aw bɛ kɛ cɛ de ye u k'a bila u b'a bila de parce que n'u m'a bila diɲɛma bɛ dɛmɛ bɛ se ka ci an ka jamana ma u t'a kɛ abada ka sɔrɔdasiw ta mun na parce que a ma kan sɔrɔdasi fanga an ta kɛ donc n'a y'aw sigi chose k'a fɔ ko sɔrɔdasi fanga de don u bɛna nin kɛ u bɛna nin kɛ o tɛna na foyi k'aw ye parce que an tɛ se ka foyi k'anw yɛrɛ ye ni diɲɛ tɛ donc a y'aw tile jamanadenw ye a y'a tile diɲɛmaa ye bolodenkɔni tɛ se kelen tɛ se ka bɛlɛ ta jamanaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kɛ jamanaba kelen ye n'a bɛ f'o ma Afrique n'a bɛ f'o ma monde aw tɛ se ka détacher ka bɔ olu la fo ka diɲɛ wuli Mali tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye ni diɲɛma tɛ aw bɛ fɛn o fɛn na a b'a la France a b'a la CEDEAO an ye nin gɛn a bɛɛ politique a bɛɛ ye nkalon ye n'a y'a fɛn fɛn gɛn bi sini aw bɛ tila ka t'o deli parce que aw mago b'u la a tɛ se ka foyi k'aw yɛrɛ ye ni mɔgɔ tɛ donc vraiment je remercie tout le monde n bɛ bɔ kuma la kuma man di da kelen da